Amula donna sa k'a fɔ ko bi kɔni o bɛ tali kɛ fɛn bɛ tali kɛ binawele kalo mana o kalo tile 28 nin ye an bɛ jate minnu kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ farajɛ jate min kɔnɔ an b'o o san kalo 2nan nin y'o fɛnɛ foritɔ ye Amidu Amidu diɲɛ yɛrɛ de ka teli nin cogo la tan o la sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ bi an ka don kibaru ko nin ye ale kolo fɛnsɛnnen ye. Fatumata Jakite ale kun sigilen don nin sigiyɔrɔ kelen na a ka kelen min o bɛ kɛ k'a daminɛ 8h ka taa bila 9h ni ale y'o wele k'a fɔ ko bɔfan n'o ye kelen min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ a baara ko la de a baara de ɲɛnamaya dɛ ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don baara kan an ka baara ko sanama a ma nɔgɔn ka sabu kɛ hakiliw jagabɔ fanga min bɔ an ka jamana kɔnɔ jamana ko sinfunyalenba tɛ n'o y'a labɛnnenba tɛ wa jamanadenw kumalama i b'a sɔrɔ olu bɛ kɛ ko la u dama wa jamana yɛrɛ fɛnɛ faamaw fɛnɛ bɛ ka u dama ko la a dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ jamana faamaw ɲɛna ko sɔrɔ bɛ kɛ ko dɔ la jamana faamaw fɛnɛ bɛ na fɛɛrɛw dɛmɛ min tɛ don jamana kɔnɔdenw ma ka se k'o fɛɛrɛw sigi sen kan nka jamana faamaw b'a ye k'a fɔ ko ko jamanadenw bɛ sɔrɔ k'a la je crois que katakatanintigiw ka mankan dɔ senfɛ a fɔlen ko katakatanin bɛ se ka 12,000 sɔrɔ kalo la dɔrɔn Allah ko telimani bɛ se ka nin sɔrɔ tile la dɔrɔn faamaw ko sisan kɔni an ye damandigɛ de sɔrɔ o damandigɛ min sɔrɔ la o tun y'a daminɛ wagati ye bɛɛ nana don a la sɛgɛn nana don jamana kɔnɔ a kunun n'a bi tɛ kelen ye faamaw dun ka ɲinita bɛ ka bonya ka taa ko kɔnɔ diɲɛ don o don sisan o sera Yakuba Mamutu Jara ninnu ma k'olu ka pajiw ka 4,000,000 sara ne ko a bamanankan jɛlen don a kɔrɔ don ko ka pajiw datugu sa pajiw bɛ datugu mɔgɔw bɛ taa lajɛ ni minnu sera ka giribuya ɲɛ sɔrɔ olu bɛ taa giribuya kɛ parce que a kun fɔra ko n'a cɛn'i bolo e ma ye ko an ka jamana yɛrɛ sigilen don sɛnɛ ni bagan mara ni mɔni kan k'an ka jamana ko ɲɛ sigilen don o kan u yɛrɛ fɔ mais i bɛna mun de ye villageois b'a fɔ de ko n'a cɛn'i bolo k'i bɛ taa sɛnɛ la awɔ mɔgɔw ladɔnniya sa k'a fɔ kɔni nin ye kow de ye sa an bɛna ko minnu ta kelen don n'a nataw la ɲɛfɔli na k'olu ko la baara ko in gɛlɛyara parce que baara ye fɛn dɔ de ye a kan ka bila miirina dɔ de kɔnɔ a kan ka bila hakilina dɔ de kɔnɔ a kan ka bila jate dɔ de kɔnɔ a kan ka bila labɛn dɔ de kɔnɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la anw ka jamana kɔnɔ ani o tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ katakatanin bolilaw walima telimani bolilaw jamana ye mun fɛɛrɛ tigɛ yaasa u ka baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo jamana kɔni ta kɛra dɔrɔn a y'a daminɛ fɛn min sɔrɔ a la a ye dɔ d'an yɛrɛ ma jamana ta o de parking b'u bolo wa assurance b'u ka ko la c'est à dire n'o ye est ce que jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ pour que u ka se ka taa assurance la u ka se ka don INPS la n'a sɔrɔ u bɛ ka baara k'u yɛrɛ kun kelen na jamana ye jateminɛ jumɛn kɛ parce que jamana kɔni nana sɛbɛnw ta ka sariyaw ta ka ɲɛsin u ma dɔrɔn parce que mankan dɔ kun fɔra telimanitigiw kumana katakantigiw kumana k'olu bɛ nin sɔrɔ kalo la u bɛ nin sɔrɔ kalo la dɔrɔn o kɛra ko daminɛ wagati y'a sɔrɔ bɛɛ ma don a la a kɛra faama ɲɛna ɲɛmɔgɔw ɲɛna ko sisan kɔni ko bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nin kɔnɔ sariyaw taara ka bɛn a daminɛ wagatiw nɔgɔya ma walima a daminɛ wagatiw sɔrɔ ma tajiko nana o kɛra gɛlɛya ye gɛlɛmana donc o la sa fo komi o ye jamana in kɔnɔ an bɛ se ka jigiya ko maaninfinya ka adamadenya ka ɲɛnamaya tɛ se ka kɛ ko kɔ olu n'u da don o la yaasa an ka hakili jɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka bɔfan ɲini ko la an ma jigiya k'a fɔ ko kow n'a faamu o cogo la yaasa bɔfan ka sɔrɔ n'o tɛ an bɛ ka koron dɛ olu kɛnɛ bɛ ka koron mɔgɔ la dɛ e ma ye bi a bɛ fɔ de ko n'a cɛn'i bolo i ka taa sɛnɛ la anw villageois minnu bɛ ka bɔ village kɔnɔ ka na
n'anw kun ye dugu kamalen jengew ye minnu n'olu kun ye sɛnɛkɛla jolibaw ye. N'aw nana Bamakɔ yan san ka jɔsiliw ni walima ko dɔ ɲɛsigi, donc a bɛ ye ko ni kow tiɲɛn'i bolo dɔrɔn villageois b'a fɔ de k'i ka segin ka taa sɛnɛ na i ka segin ka taa sɛnɛ, i b'o kɔrɔ dɔn Amidu? O kɔrɔ de ko a tiɲɛna k'i ka segin ka taa a bɛ n'a fɔ sisan i ka segin ka taa ko dɔ kɛ ten n'o ye kɔta ko ye a bɛ n'a fɔ i bɔra min na i bɛ segin yen parce que a tiɲɛn'i bolo tunga ma diya i la o de kama i bɛ taa sɛnɛ la. Donc a dun fɔlen don k'an ka jamana ninnu ye bagan mara, mɔni ni sɛnɛ jamanaw tɛ. Olu baaraw de bɛ ka ye an ka jamana kɔnɔ bi i n'a fɔ o ye kɔta baaraw ye. Ka taa sɔrɔ fantan tɛ se ka sɛnɛ kɛ bi bilen dɛ. Fantan bɛ se ka bagan mara bilen. Fantan o tɛ se ka mɔni kɛ bilen. Donc an ka sɔrɔ ɲini cogo jamana yɛrɛ ka miirinaw sira fɛ, o de ye wari de bɛ wari ɲini sisan. Baara t'a ɲini bilen dɛ. Wari de bɛ wari ɲini. Awɔ. An bɛ système min kɔnɔ Modibo Keyita ninnu bann'o ma An bɛ système min kɔnɔ o ye système capitaliste ye. C'est-à-dire que o système o ye kangɛya min ye Amidu wari de bɛ wari ɲini dɛ. Wari de y'a bɛɛ. Ni wari t'i bolo dɔrɔn foyi t'i bolo. A dɔ la i b'a sɔrɔ an y'a sɔrɔ tiɲɛ ka bɔ jamana minnu yɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'i to fantan la ka kɛ nafolotigi ye cɛ o ma nɔgɔn dɛ. Olu fɛ yen fantan ye fantan ye, nafolotigi ye nafolotigi ye. N'i ye fantan kelen kelen ka nafolotigiya ɲɛ sɔrɔ, cɛ fo n'i taara don ko wɛrɛw la dɛ. O dun fɛnɛ a dɔ la a bɛ se ka dɛrɛ dala cogo dɔ la min cɛ ka jugu kosɛbɛ. Donc wari de bɛ wari ɲini sisan. Pas d'argent, pas de travail. Cɛ o jate man kɛnɛ dɛ. Fantan den m'a kɛ cogo dɔ la. Fantan m'a kɛ cogo dɔ la. Donc o la, n bɛ Ala deli sa Ala ka hakiliw kɛ ka jɔ ko ɲɛnamaw kan min bɛ se ka jamana ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen lafiya Amidu. Bi kunnafoni fanba ale bɛna boli min kan o bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ n'i y'an ka jamana lajɛ sa a bɛ ye ko ani jamana fila o kɛlen don ka ɲɔgɔn badenya n'o bɛ tali kɛ Burukina ani Niger. Yɛlɛlɔ siraw fɛ an balala k'a ye tilekan dere fɛ k'olu jamana ninnu k'a bɛ n'a fɔ ko u bɛn'u ka nafolo kɔni bɔ k'o dasa. A yera ko an ka jamanaw faamaw kumana o la Amidu an na walawalali kɛ o kibaruyaw la. Ka tugu o kibaruyaw la fɛn bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ n'o ye ba Maliba ye a bɛ ye ko fɛn min bɛ wele anw fɛ sa ko sanu o kɔni a bɛ ye ko o bɔduguba ye Mali ye. O siratigɛ la ko sanu baarakɛlaw bɛ se ka tare fɔ k'a da mun kan k'a bɛ ye ko an bɛ don min na ko bi sanu kɔni ale sɔngɔ ko o yɛlɛnnen don. O siratigɛ la k'a bɛ se ka jateminɛ k'a fɔ sanu kɔni sɔngɔ yɛlɛlen min kɛra sa ko a kilo kelen sɔngɔ dɔ fɔr'o la min bɛ tali kɛ kibaruyaw la ka ɲɛsin sanu baarakɛlaw ma. O kumana an na walawalali kɛ o kibaruya ko kan. Lakanako ta sira fɛ a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ o bɛ ka kule k'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ lakanabaliya la sa ko kɔni o ɲɔɲalen don olu ka yɔrɔw la gbɛdɛ. O siratigɛ la Amidu an na walawalali kɛ o la. O la fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana tilebiya farafinna tilebiya fɛ jamana saba minnu ye ɲɔgɔn badenya ni o ɲɔgɔn badenya bɛ ka wele k'a fɔ bi ko l'union ko confédération des états du Sahel. Ayiwa k'a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ farajɛ jamanaw ka mɔɲɔgɔnmatɔn min n'o bɛ wele k'a fɔ ko l'union européenne. O tuma ko olu kɛlen don ka u bolo bɔ AES nɔfɛ baraɲɔgɔnyaw kɔnɔna na. O senfɛ a bɛ ye ko maaw dɔw fana kɛlen don k'u ka jɔrɔnako da kɛnɛ kan o ko la. Ayiwa an na walawalali kɛ o ko in fana na.
a bɛ yesa ko a fɔlen don ko n'i ye Maliba ta k'a lajɛ ko maa minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni u ka pajiw o nɔ kan sa u bɛ kibaruyaw lase tuma k'a bɛ ye ko an bɛ don min i ko bi ko jamana kɛlen don ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ni maa min bɛ yen sa ni olu ka maaw ni o bɛ tali kɛ maaw la minnu ni olu bɛ se k'u ka baara kelen ɲɛ o ko n'a sera maa 15,000 hakɛ ma dɔrɔn ayiwa a bɛ don ko san kɔnɔ ko e na $1,000,000 sara o fana kuma o kelen dɔ bɛ dagaba wuli kumaw ye dɔw ko k'a ɲalen dɔw ko ko kumana nin ye ko de sa min ko minnu fana bɛ o baara ninnu kɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ la ko nin y'olu fana ka baara dahirimɛ ko o bɔ jɔtɔ ye pewu Amidou o la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan o siratigɛ la sa bɛ kibaruya an kɔni bɛna kun cɛ ni l'Iran ni Américain jamana Iran ni Américain jamana ka kɛlɛ min ni n'o ko bɛna kɛ ni wulikajɔ ni o ko bɛna kɛ ni gɛrɛntɛ minnu ye Amidou an na walawalali kɛ o la kumana sa ni nin ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don koba minnu na i bɛna ye k'a fɔ k'olu walawala an ka kɛnɛ kɔnɔna na. Amidou e kuma na sa ni ya an donkan ye an ka kɛnɛ kɔnɔna na o la yala an bɛ taa yɔrɔ jan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina diɲɛlatigɛ ko ye ko de o la a bɛ se k'a fɔ ko an ka jamukan belebeleba min fɛnɛ b'an bolo n'an bɛ wele k'a fɔ ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ Bajɛnɛ ka lɛfɛ Bajɛnɛ ka lɛfɛ an hakili bɔra sinon maa minnu tun y'a ta 2026 an b'o de la sisan n tɛna fɔ ko 2016 de an bɔr'o la a mɛnna dɔɔnin sisan an bɔr'o la ni san cɛ o ye san 10 ye ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ ale quartier o bɛ taa 79 08 36 34 79 08 36 34 voilà Bajɛnɛ ka lɛfɛ ale bɛ taa o quartier de kan o siratigɛ la an bɛ mɔgɔ lale datugu sa o b'a to kumakan ti bɔ ora ka yɔrɔ la ka se ne ma yan ne mago bɛ kumakan minnu na o dɔrɔn de bɛ don ne kan sisan kumakan bɛ sɛnsɛn nin sɛnsɛn cogo la a bɛ na fɔ wara nana moto la bi dɛ o b'a yira ko kɛnɛ ka ɲi o b'a yira ko kɛnɛ ka ɲi non ni tile fila la ko kɛnɛ ka ɲi nka an tulo bɛ min na nin ye ko viɲɛti ko taji ta ko k'a da viɲɛti ala o fɛnɛ kibaruya bɛ mun ko fɔ o kɔrɔ a ma ban a ka ban ten sa dɛ kɛlɛ in ka ban an ka yɛrɛ sɔrɔ o la bi an bɛna hakili jagabɔ kɛ fɛn min kan o de ye ma caman i b'a ye mɔgɔ b'a mɛn ko maliyɛn walima ko farafin ko mɔgɔ do ka sɛbɛnfɛnw kalan a cɛ ko man d'a ye k'i b'a ye ko farafin ye maa de ye ko ka sɛbɛnfɛnw kalan ko man d'a ye fo farajɛw nana fɔ o siratigɛ la ko n'i bɛ fɛ ka fɛn dogo farafin na n'o ye lɔnniya ye n'o ye i bɛna ye k'a fɔ kunnafoni ye ko f'i ka i b'a sɛbɛn kɔ maintenant an bɛ ɲininkali min k'an yɛrɛ la sɛbɛnfɛnw kalanni ka go farafin jumɛn de ye walima sɛbɛnfɛnw kalanni ka go maliyɛn jumɛn de ye nin de y'a balomayɔrɔ ye Amidou parce que kuma la a bɛ fɔ ko sɛbɛnfɛnw kalanni ka go an ye n'o ye anw maliyɛnw ye n'o ye anw farafinw ye
mais kuma la i b'a sɔrɔ an caman t'an yɛrɛ ɲininka an maliyɛn jumɛn ko don an farafin jumɛn ko don amidu a balama yɔrɔ ye min ye i b'a sɔrɔ maa min ye a kuma in bɛ maa minnu kofɔ dɛ o ye maa minnu taara kalan kɛ ye de awɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfɛn kalanni dɔnniya b'olu la dɛ awɔ fɛnw kalan dɛ k'olu de ye maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfɛn kalanni ka b'u ye san 10 nin kɔ san 20 nin kɔ kalan o kɔfɛ k'e kɛra mɔgɔ ye ko sɛbɛnfɛn kalanni ka go e ye cɛ a kɛra baara ye jamana kɔnɔ dɛ amidu i bɛna mun ye i bɛna ye ko n'i y'an ka jamana ninnu ta k'a lajɛ min t'a dɔn de ka ca min t'a dɔn de ka ca o la sa i b'a fɔ ko an ka ɲɛnamaya sigilen don minnu t'a dɔn olu ka fanga de kan ils sont les plus nombreux ils sont nombreux minnu t'a dɔn o de ka ca o la sisan mɔgɔ bɛ hakili jagabɔ kɛ jamana min walima ɲɛnamaya min bɛ yen ko ɲɛnamaya mɔgɔ kalannenw olu ka kalanfɛn kalanni man d'u ye sɛbɛnfɛn kalanni man d'u ye o ye gɛlɛya dɔ ye ka fara o kan o ɲɛnamaya kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu tɛ ko dɔn walima n'u tɛ fɛn dɔn cɛko de ka ca cɛ b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔnbaliya ye sigiyɔrɔmaya 2 sɔrɔ fɛn dɔnbaliya maaw kalannen cɛ la o ni fɛn dɔnbaliya kunfunw cɛ la o fɛn dɔnbaliya nana wolo mun na an ye kɛnɛ dɔ da kɛnɛ min ni i b'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔnbali o ka masaya kɛnɛ de don dɛ c'est le trône des ignorants bawo olu ka ca o nana kɛ sababu ye an ma hakili jagabɔ kɛ jamana minnu kɔnɔ walima kɛnɛ minnu kan ni adamaden n'a fɛn dɔnbali ka ca o ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn dɔ bɛna jɔda jumɛn de sɔrɔ o ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn dɔ bɛna jɔda jumɛn sɔrɔ kɔnɔrɔfili dɔ bɛ na o kɔnɔrɔfili ye jumɛn ye ni e ka seko n'i ka dɔnko n'i ka senko la t'a to i ka kow ɲɛ sɔrɔ ka sabu kɛ yuriya de ye kow ɲɛ sɔrɔ maa b'i yɛrɛ ɲininka e ka seko n'i ka dɔnko jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o ɲɛnamaya kɔnɔna na i m'a ye an ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka seko ko ɲɛɲɛli ko faamuli ko dɔnni an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o faga sa an ye fɛɛrɛ kɛ k'o faga ko kɛra sa an b'a kɔnɔ yen ten ɲɛ foyi tɛ ko la an bolo fo a nana kɛ a donna an ka jago la ka don an ka mɔni la ka don an ka bagan mara la i b'a ye k'a fɔ dɔnni de kan ka ta ka dɔnni labaara ka ko bɔ a kɔnɔ min ye fɛn ladannen ye o ka se ka kɛ ko ye min bɛ wolo sɔrɔ la mɛ an ka ɲɛnamaya t'o kɔnɔ bi o de kama t'a dɔn lɛndi don n tulo bɛ Fatumata Jakite la jamukan min bɛ kɛ arajo RFM na 8h 9h n'o ye tumare 8 ka taa tumare 9 a ka jamukan tun bɛ min kan ko la dépendance économique o dɔ la kuma bɛ tali kɛ fɛnw na ko anw ka jamana an bɛ a fɛn minnu jɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan ko a fanba bɛ bɔ jamana kɔ kan ko kuma ka di jamana kɔnɔdenw ma u k'u fɛla f'o la amidu an tɛ kuma o la koyi bawo an minnu sigilen filɛ nin ye n'an tulo b'i la dɛ an bɛ ka fɛn o fɛn feere a si ma bɔ mali la an ka bitigi falen don tep ka magasin fa tep wa ni y'an san 50 ye an b'o kɛ cogo la an ka mɔgɔw tɛ jamana ka sɔrɔko la koyi an yɛrɛ ka mɔgɔw tɛ jamana jago ka tile parce que jagokɛla tun y'o de miiri o de kama bɔfan in
jamukan ba a bɛna ka hakili jagabɔ jamukan ba ye de quoi parce que jagokɛlaw kun bolo jago y'a damako de ye ni jamana ka foyi tɛ ɲɔgɔn ye sira la jago dɔ dɔrɔn b'a kɛ sɛnɛkɛlaw kun y'a miiri ko sɛnɛ ye ko de ye n b'a kɛ dɔrɔn an ka soforo kun filɛ nin an ka foro filɛ mɔnikɛlaw ko misi bɛ n fa bolo misi bɛ n ba bolo n fa tun bɛ misi mara n ba tun bɛ misi mara sisan u nana dɔn sisan k'a fɔ ko ja nin fɛn ninnu bɛɛ ye ko de ye komi n'a dɛnnen don jamana ka ɲɛnɛmaya la o de kama jamana kan k'i mago don jamanadenw ka diɲɛmaya ko bɛɛ lajɛlen na a bɛ o de ji bɛ an bɛɛ jɛ mɛ a yera ko an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an yɛrɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a fɔ k'an bɛ ko tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na jamana da tɛ an ka ko foyi la sisan jamana yɛrɛ fɛnɛ nana coro a bɛ coro sa a bɛ ka coro ka taa tellement que an ka jamana ko man bon jamana coroni an t'a dɔn ko jamana coroni bɛ wele an bɛɛ coroni na koyi an t'o dɔn on ne sait pas an bolo jamana ko ye ko de y'a dama ten an yɛrɛ fɛnɛ ka don o don ko fɛnɛ y'a dama ten donc jamana ka coroni n'a coron bɛɛ la o bɛɛ ye jamana kungo de u ɲinɛna k'a fɔ ko ni jamana corona k'i yɛrɛ bɛ coro commerçant ɲinɛna ko ni jago corona k'olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ coro sisan an tulo b'a la k'a fɔ commerçant fɛnɛ olu kɔni ka kule fanga kɔni bonyana sa olu kulela sa fo k'u c'est à dire que u kulera fo k'u kɔnɔrɔ ban na tɛmɛ ne sisi bɔ mɔnikɛlaw o cogo kelen don bagan marala o cogo kelen don ka kule fo k'u kɔnɔrɔ ban ta tɛmɛ ne siti bɔ an bɛna to nin kɔnɔ tan san joli wagati joli cɛ ko ka gɛlɛn dɛ donc an bɛ don o siratigɛ la sa ka maaw su ka kɛ kalanni kan ka sɛbɛnnikɛlaw fɛnɛ la su ka kɛ sɛbɛnni kan ka kafa dilannaw su ka kɛ kafa dilan kan an bɛ don donna nataw la walawalali bɛna kɛ o RFM bulonba tako fɔlɔ aw bɛna kɛ ni seli tɛmɛna ni seli tɛmɛna kɔni marisi kalo tile 22 a tako fɔlɔ bɛna kɛ ni maa min ye o de wele k'a fɔ ko Dawuda Tegete janvier kalo tile 17 tun b'an bolo yan maa do min kɔni ye sɛbɛnni kɛ ka sɛbɛnni kɛ koyi ka kafa 20 bɔ o kafa 20 dɔnnen tɛ malidenw fɛ o kafa 20 sɔrɔ cogo tɛ malidenw bolo o kafa o 20 o dannen do ye ten o bɛna kɛ yen ten o bɛ bila yen ten an bɛna dayɛlɛ kɛ kafa bɔlaw ye a maa bɛ yen sa ko min ni ale bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ nin hakilina in kɔnɔ yaasa u ka kafa bɔlenw ka lakodɔn a kɔnɔko ka ladɔn a ka jɛnsɛn bɛɛ ka jɛ k'i bolo don a kɔrɔ an ka kɛnɛbaw sigi n'an bɛ kɛnɛw sigi an b'a kanu maaw ka dɛmɛ kɛ an ka kɛnɛ ninnu sigili kama cɛbaw maa kelen bolo o tɛ se ka sama mun jama jɛrɛ bolo o de bɛ se ka sama mun o siratigɛ la sa dɛmɛ o bɛ kɛ fɛrɛtɛ min kɔnɔna na o ye 79 08 36 34 kɛnɛ min don a bɛna sigi yan n'a sigira yan kura fɔlɔ bɛ y'a kɛnɛ kan dɔnkilidala dɔ bɛ y'a kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen nɔ n'an ka laadala kow b'u bolo n'o ye an ka bɔgɔlanfiniw an ka kɔnɔw awɔ ka taa se fo an ka e bɛna ye k'a fɔ yiri mɔgɔninw a don a bɛɛ bɛna to RFM daba la yan k'a kɛ fɔre k'a kɛ sugu de ye sugu kumana kumaw bɛna kɛ lɔnniya ko kan ka bɔ kafaw kɔnɔ minnu sɛbɛnna maaw fɛ an ka parrain n'an ka marrainw bɛna kɛ yan maaw kalannenbaw kafabɔlabaw o ni minnu b'a baaraw kɛ n'o a bɛ tali kɛ maison d'édition la olu ɲɛmɔgɔbaw ni kunnafonidilabaw maa kalannenw caman don an ka fɛɛrɛ kɛ ka Maliɲɛnw ɲɛsin dɔnni ma n'o tɛ yan Mali kɔnɔ Maliko tɔ kɛlen don an bolo sa ja karalata ye an bɛ don nin ye kibaruya ye ka bɔ arajo RFM a ɲɛmɔgɔya so o yɔrɔ ka ɲɛsin an bɛ o la an b'an senfa o wagati o b'an kɔ o siratigɛ la fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamanaba in kɔnɔ yan n'o bɛ tali kɛ ba Mali o ba Mali ani jamana dɔ kelen don ani jamana fila kelen don k'u ɲɔgɔn badenya o jamana dɔ ye Burkina ye dɔ ye fɛn bɛ tali kɛ Niger a yera ko da fila in na bɔlɔlɔ siraw kan fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni cari siraw kunnafoni di sow
u nana laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko sɔɔni ko fɛn bɛ tali kɛ AES la n'o ye Mali, Burkina ani Niger ko olu kɛlen don u bɛn'u ka nafolo o bɔ sa ko nafolo in ko a tɛna sɛmɛ dɔwɛrɛ foyi la fo n'a bɔra fɛɛrɛ ani dabali min b'u yɛrɛ bolo ka se k'an ka nafolo sɛmɛ o la. O siratigɛ la a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ le ministre Sanu n'o ye an ka jamana nafolo ko a kalifalen don maa min na o nana ye k'a fɔ sa nin kibaruya in kɛlen don ka bɔlɔlɔ minɛ a kibaruya in kɛlen don ka kunnafoni cariso bɛɛ lajɛlen minɛ u nana yira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ nin kibaruya in na ko wuya don ko tiɲɛ tɛ ko nkalonfɛn nka i b'a ye sa ko kuma bɛ tali kɛ min na dɔrɔn o de ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ni nin ɲɔgɔnna si laseli bɛ kɛ ko a siraw le ladannen don jamana yɛrɛ bolo n'o ye jamana ka kolatigɛdaw ka siraw ye ko jamana kunnafonidilaw ni jamanadenw ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ko nin n'a a ɲɔgɔnna si ko kibaruya minnu ni olu bɛ ka jɛnsɛn ko olu tɛ kun don a la u tɛ taayɔrɔ dɔn a la u tɛ nɛn dɔn a la u tɛ kun dɔn a la o siratigɛ la ko bɛɛ lajɛlen k'i cogo dɔn n b'a yira k'a fɔ ko nin nafolodiko in ko nin ye sababa ani ko tiɲɛ tɛ ko tiɲɛ t'a la k'a fɔ ko AES bɛ ka nafolo bɔ ko o don o dugumajɛ fɔlɔ nin kɛra kuma ye ka bɔ minisiri Sanu yɔrɔ ka ɲɛsin maa ma o ni kɛlen don ka nin kuma in jɛnsɛn Mali fan 14 ani farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An bɛ don o siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ ko kɔnɔrɔfili ko dɔ bɛ yen parce que wagati dɔ tun kɛra nin ko a laseliw kɔni nɔ kan fɛn bɛ tali kɛ an ka jamanaw o kuma o ye laselikan kan k'a fɔ ko nkalon don maa bɛ se k'o faamu ka sabu kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na Mali kɔni a ka juru tataw olu bɛ ka caya juru dun bɛ ka ta nafolo min na o bɛ wele k'a fɔ ko buru de CFA juru bɛ ka ta CFA la o juru ninnu suko ninnu ye ɲɔgɔn cɛ sarali tɛ juru ninnu tɛ batara juru ye dɛ waati kelen n'a fɔra ko o CFA ko bɛna jɔ ka taa sɔrɔ juru dun bɛ ka ta CFA la o la a bɛ don o kuma tɛ se ka o kuma tɛ taa yɔrɔ jan dɛ ko tiɲɛ t'a kuma la nka an bɛna mun ye i b'a ye k'a fɔ ko Modibo Makalu ale ye laseli kɛ min b'a yira k'a fɔ ko san 2 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ko fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO la ko olu kɔni na bɔ CFA kɔnɔ sa koyi Modibo Makalu ale ni tɛ dɔ n balimakɛ ka laseli kɔnɔna na Modibo Makalu min fɔ an ka jɛ ko lamɛn. An tɔ tora san 2 de ɲani CFA ka tunu. Ah bon? Ah oui. San 2027 CEDEAO ko k'a bɛna ka wari kura bila sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko ECO. Bon, jamana 12 minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ bibi in na puisque AES y'i sen bɔ olu jamana ninnu 12 ninnu olu bɛ ka wari bɛna tunu. Bon, o jamana 12 ninnu na bon dɔw ka wari yɛrɛ b'u bolo n'a bɛ fɔ a ma ko monnaie nationale olu bɛ tunu. Jamana 7 minnu ka wari b'u bolo o bɛ tunu. Jamana 5 minnu bɛ CFA bɛ minnu bolo CFA fana bɛ tunu. Donc anw AES CFA bɛ anw minnu bolo CFA bɛ tunu donc ou bien an b'an ka wari dilan ou bien an bɛ jɛ ka wari kelen dilan ou bien an bɛ fɛɛrɛ kɛ an n'an sigiɲɔgɔnw bɛ jɛ ka cɛ wari kelen wɛrɛ la cogoya min na. Ok, donc sisan mais e ka jate la est-ce que an bɛna négocier CEDEAO fɛ an n'u ka jɛ wari la ou bien an bɛna an ka wari de créer? Ne bɛ ɲɛmɔgɔw de ɲininka o la sa. Awa Makalu comme aw fana bɛ économie circuit kɔnɔ peut-être que i ye fɛn dɔ mɛn. Non, ne ma fɛn dilan ko an tɛ don CFA la. Franc-malien dilanna. Donc politique mɔgɔw de bɛ politique publique dilan définissent le cadre. Donc n'o kɛra politique économique b'o kɔnɔ ani politique publique tɔw politique sectorielle bɛ. Donc politique économique o ye politique fiscale ye salen bɛ wuli cogoya min na sɔrɔ bɛ kɛ cogoya min na jamana bɛ musakaw kɛ cogoya min na ani politique monétaire wari bɛ dilan cogoya min na wari bɛ bila mɔgɔw ka bolo kan cogoya min na juru bɛ don mɔgɔw la cogoya min na sanni feere bɛ kɛ cogoya min na
o bɛɛ bɛ de politiki sira de fɛ o bɛɛ bɛ lase. Ayiwa a bɛ ma kibara mɛn ko ni kow tora o cogo la san wɛrɛ dan 2026 la san wɛrɛ bɛ kɛ 2027 k'a fɔlen don ko fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO jamanaw la a jamana minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ ye ko wariw u yɛrɛ ka wari b'u bolo o ni a jamana minnu bɛ yen n'a bɛ ye k'a fɔ k'u bɛɛ jɛlen bɛ wari min na n'o wele ko CFA k'a bɛɛ ka wari kan ka tunu ko AES fɛnɛ ale dun bɛ CFA de fɛnɛ dun donc ko b'a yira k'a fɔ AES kɔni ka CFA ko o fɛnɛ bɔ bɛna jɔ a dɔ la n'o nana kɛ sa ko AES bɛna kɛ cogo di o ɲininkali kɛra ko fɛn min bɛ tali kɛ ɲɛmɔgɔ la ko ɲɛmɔgɔ de bɛ se k'o ɲɛfɔ sa awɔ kɛ ko ɲɛmɔgɔ de bɛ se k'o ɲɛfɔ ayiwa a bɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ni ko kɛra cogo dɔ la wari bɔ kɔni a na kɛ diyagoya sa wari bɔ dun fɛnɛ bɛ baara ko fɔ dɛ bɛ jateminɛ baw ko fɔ a bɛ jamana ka lakana ko fɔ n'o y'a ka sɔrɔ lakanani ye a bɛ jamana ka sɔrɔ ko fɔ n'o ye jamana ka se ka sɔrɔ baw kɛ sɔrɔ kelen kɔfɛ sɔrɔ bɛ se ka lafasa cogo di ka latɔpɔtɔ cogo di a b'o fɛnɛ kɔfɔ baara de don baara ko in bɛɛ sigilen don baara de kan Amidou. O la a bɛ ye siratigɛ la i b'a ye ko fɛn bɛ tali kɛ damanda fɛnɛ o ka ca a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko sanu jamanaba don o siratigɛ la waati kun kɛra sanu baarakɛlaw n'o o bɛ tali kɛ l'Union nationale des raffineurs du Mali ICRAM olu tun ye lasigi kɛ k'a fɔ ko a fɔra ko maa minnu kun ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka a to u ka lakodɔn ni baara in kɛcogo ye u ka sɔrɔ an'u ka sɔrɔ baara cogo ka se ka dɔn jamana fɛ olu maa minnu kun lakodɔnnen don jamana fɛ minnu taara o sɛbɛnw kɛ ka don o da fɛ ko a dɔ la olu de kɛra gɛlɛya tigilamɔgɔ ye ka sababu kɛ maa dɔ bɛ yen nɔ olu ka sanu feere jamana ti bɔ o kalama u ka taa ni ka segi jamana ti bɔ o kalama wa u yɛrɛ ti k'a ye k'a fɔ k'u bɛ sɛbɛn ɲini k'a fɔ u yɛrɛ danbe ka taa o baara in yɛrɛ fɛnɛ ma donc ICRAM ka lase kun kɛra an bolo n'o ye i bɛna ye k'a fɔ Dunbiya n'o ye président ye ale ka maaw ye lasigi kɛ k'a yira k'a fɔ cɛ i bɛna ye ni an ka jamana in ta k'a jateminɛ maa minnu b'a ɲini k'a fɔ ko u b'u ka ko lajɛya ka sɛbɛnw lajɛya ka baara kɛcogo lajɛya olu de bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o senfɛ a yira ko Canada ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ Mali sanu balokocogo la ko kabi waati jan a bɛ ye ko an ka jamana kɔnɔ yan ko a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ san kɔnɔ an bɛ tɔni fɛn bɛ tali kɛ sanu o tɔni 5 de labɔ Américains ka Canada ka sɛgɛsɛgɛli nana ye k'a fɔ ko non ko tɔni hakɛ min bɛ bɔ san o san an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ taa tɔni ba i bɛna ye k'a fɔ tɔni 75 jate la donc o b'a yira k'a fɔ ko tɔni 70 bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ tɛ taa fan foyi t'o la maa ti ɲɛ foyi t'o la donc yaasa sɔrɔ ka kɛ sanu na sanu ka se ka kɛ malidenw nafalan ye o tuma i b'a ye jɛkulu dɔw sigira mun b'a to n y'a f'i ɲɛna cogo min na a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ maaw la n'o ye ICRAM tɔndenw ye ICRAM n'o ye Union nationale des raffineurs du Mali ye olu nana ye k'a fɔ cɛ olu minnu yɛrɛ sɔnna k'a fɔ k'u bɛ u bila hakɛw kɔnɔ k'u bila sariya sira kan k'olu de ka gɛlɛya nana juguya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya kan ka sababu kɛ minnu ni olu bɛ sanu ta u sago la ka taa n'a ye jamana kɔ kan u sago la ka taa sɔrɔ u tɛ dɔrɔmɛ sara maa si kelen ye et kuma k'olu bɛ se ka min sɔrɔ olu bɛ se ka kulonkɛ min kɛ sanu na ko maa wɛrɛ tɛ se k'o kulonkɛ sanu na an bɛ nin fɔ ka da kun jumɛn kan parce que a bɛ ye k'a fɔ ko bi ko ni ye sanu kilo 1 ta k'a lajɛ a musaka ka a dagosi ka bɔ bawo sanu kilo 1 bi a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo $80,000 ani $2 de la donc o b'a yira ko fɛn bɛ tali kɛ sanu na bi a sɔngɔ o yɛlɛlen don et kuma a mɔlɔn
o fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ camanba faralen don o kan an bɛ nin kuma fɔ mun na parce que a bɛnna wagati fɛnɛ ma fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan gɛlɛyaba bɛ mɔgɔ kan bi sanu bɔli baaraw la ka sabu kɛ lakana baara kɛcogo ye donc nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ ye k'a fɔ ni kow kun b'u cogo la a dɔ la hakiliw lakunna tigɛ mais bi an bɛ don min na i ko bi sanu bɔyɔrɔ caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan a dɔw ta kun ye tajiko ye tile filanan nɔgɔya ka dɔ ka don o la a dɔw ta kun ye i bɛna ye k'a fɔ lakanako ye o lakanako min o lakanabɛla min nana wolo i bɛna ye k'a fɔ baarakɛyɔrɔ ninnu dɔw caman tiɲɛni na o siratigɛ la sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko sanu fɛn don fɛn min ni a kɛra anw ka jate kɔnɔ k'a fɔ min bɛ se ka an nafa kosɛbɛ mais hali bi an ɲɛ dalen don sira la ka sabu kɛ bandaw ka wagati ale kun ko Mali sanu ko na yɛlɛku tɛ sa maliyɛnw ye nka an bɛ don min na i ko bi a yelen don ko Mali sigidugu caman yɛrɛ bɛ yen olu ni dunanw n'o ye chinois ye u kalen don ɲɔgɔn na ko ka sabu kɛ chinois ka sanu bɔcogo cɛjugu ye o tuma o la a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ bi jamana yɛrɛ fɛnɛ a bɛ n'a fɔ ale dɛsɛlen don ka lakuruli kɛ k'a to min b'a to sanu yɛrɛ fɛnɛ a baara bɛ se ka kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ o ni a baara bɛ se ka kɛ cogo min na lakana kɔnɔ o n'a baara bɛ se ka kɛ cogo min na a baarakɛla fɛ yaasa o bɛ se ka fɛn sɔrɔ donc nin wagati laban in kɔnɔ ko sanu kɔni a sɔngɔ ko a bɛ fɔ sanfɛ o la ni maa min fɛ k'a sanu feere an bɛ don min na cɛ sanu tile kelen ba tɛ se miliyɔn 82 ni o de ye ko Mamutu Jara ma sisan dɔrɔn aw bɛ sɔn ka muso 4 furu ɲɔgɔn fɛ awɔ cɛ bɔn kana jigin aw la koyi parce que ni fara n'an fɛnɛ ye wari sɔrɔ yan farafinna yan n'an ye wari sɔrɔ yan fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ de n'an ye wari sɔrɔ a banna fɛn wɛrɛ t'a la n'an ye wari sɔrɔ dɔrɔn a banna n'an ye wari sɔrɔ dɔrɔn a bannen de voilà donc Yakuba Mamutu ye min kɛ voilà ni wari sɔrɔla o dɔrɔn de bɛ yen an tɛ avion dilan an tɛ baton dilan an mago tɛ lakana la sɛnɛ yiriwali ko baw an mago t'o la an denw ka kalanko an mago foyi t'o la n ta muso 5 furu ka misiri bila cɛw k'an da so kuma caman t'a la cɛ a bɛ don a banna voilà 5 voilà donc ni muso 5 furu dɔrɔn i dabɔlen misiri ko kuma na o y'a bannen pewu Amidu ale bɛ fɛn nin ma se kɔnɔ o la sa fɛn bɛ tali kɛ lakanabaliya o ko o kuma kun kan hali n'a sɔrɔ an tɛna an da don a walawalaliw la a bɛ ye ko an bɛ don min na ko bi karatakaw kɔni bɛ kule la u bɛ kule la ko kara ko fɛn bɛ tali kɛ karata la sa ko a bɛ ɲini ka fara ko ka sabu kɛ olu kɔni da suwalen don ko yɛrɛ ko karata bi a cɛw a n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ olu kɔni bɛ kulebɔ la ko ka sabu kɛ a bɛna ye k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw bi u kɔni fanga ka bon olu ka dugu ninnu kan kosɛbɛ o la a bɛ ye ko kɔsadanni na maa caman u bɛ ka kulekan bɔ parce que an ye Ɲorodi Sali mɔgɔw filɛ ka kulekan mɛn an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko a yelen don ko Amidu a ko gayara parce que an filɛ fɛn min kɔnɔ nin ye nin kɛlɛ ninnu ti kɛlɛw ye kɛlɛ minnu ni Amidu kɛcogo bɛ kɛlɛ ninnu na dɛ an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye dɔrɔn yɔrɔ fɛn o fɛn filɛ nin ye gɛlɛya kɔnɔ tuma hali bi bolodiɲɔgɔnmaw ka sinsin yaasa nin ko ninnu u bɛ se ka siri u dan na cogo min na o la fɛn min bɛ tali kɔni kɛ yɔrɔnin don ko u bɛ ka bɛnkan ta ni tiɲɛnikɛla o de ye o de ye fɛnɛ maa jɔrɔnɔ ko ye parce que bɛnkan ta in kɔfɛ hakɛ dɔ de bɛ sara aw fɛ koyi o hakɛ nafolo de b'a la n'a fɔra ko tiɲɛnikɛla kan na hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ min b'a to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ u kunna wari bɔ ka taa di ala cɛ o kɔrɔ an m'a daminɛ fɔlɔ dɛ donc o siratigɛ la an bɛ faamaw wele k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ karata la
o ka yɔrɔ maaw kɔni bɛ kule la fɛrɛ ka kɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ Amidou. Amidou a b'i ye sa k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ a b'i ye ko an ka jamana saba minnu ni anw ye bɛ ka ɲɔgɔn badenya n'o o badenya nana wele k'a fɔ ko AES o jamana ko a b'i ye ko an bɛ dumuni i ko B ni jamana kɔni kɛlen don ka ɲɔgɔn badenya o fɛnɛ siraw tagama ko dɔw ka fɔ la que l'Union européenne reconnaît l'AES et se dit prête à travailler avec la Confédération. L'Union européenne reconnaît l'AES. L'Union européenne reconnaît l'AES correctement. Elle reconnaît sans soukoba là. L'Union européenne est tonnée. Non, elle reconnaît sans soukoba là. AES, donc, l'Union européenne, nous Farajo ka jarate tomba mu wele k'a fɔ ko Union européenne dɔw ko ko AES la kodɔn. Ok. Est-ce que kuma in bɛ se ka fɔ fɔcogo la ka AES la kodɔn? Reconnaissance ko kuma b'a la de. AES mɔgɔ b'a ka reconu mais a kana reconu na de. Est-ce que AES o fɛn dɔ fɛn tɛ o? Alliance tɛ de. Ni jamana kɔni la kodɔnnen don kɔni ni kulu fɛn fɛn sigira o jamana ninnu kɔnɔ jamana wɛrɛ de bɛ se k'a fɔ n tɛ baara kɛ n'o kulu ye parce que n dalen don a la ou bien n bɛ baara kɛ n'a ye bawo n dalen don a la baara ɲɔgɔnya kumaw de bɛ na n'u ɲɔgɔn cɛ sinon n b'a la kodɔn n t'a la kodɔn faamu na an bɛ tɛmɛ n'o ye o siratigɛ la a bɛ ye k'a fɔ ko maa damadɔ maaw bɛ yen minnu ka jate la nin tɛ kɛta ye nin ye kɛta ye dɔw ko kɛta don dɔw ko nin ye ɲɛta ye dɔw ko nin ye danaya ye dɔw ko nin b'a yira ko bɛ ka sira sɔrɔ dɔw ko ayi nin tɛ ko ye nin kɔni ye kana hakili suɲɛ n'u donna an na u bɛna an kɛ tan u bɛna nin kɛ u bɛna nin kɛ u bɛna nin kɛ m'o fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔ nana yira k'a fɔ ko janfa sira don dɔw ko ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u kana sɔn tɔw ka nin kuma fɔli o n'a kɛli o fana tɛ ɲɔgɔn sara la dɛ parce que ne y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna yan kuma min na a yelen don k'a fɔ ko lamɛnnikɛ jamana taara Venezuela masakɛ ta coyi ko AES jamana kɔnɔ olu kɔni jɛra ka ko in kɔn ayiwa an nana ɲininka Janginɛ ye ɲininka voix du Mali sanfɛ n ko Janginɛ n ko a kɔnnen kɔrɔ tɛ an mɔgɔ tɛ se k'i pan dɛ parce que n'i pan i t'a dɔn ni jamana saba ninnu ni Américains ka jamana jɛ ye jɛ fasugu min ye i t'o dɔn u bɛ min na i t'o dɔn donc an tɛ se ka pan n'i pan ni bɛ cogo dɔ la i bɛ t'i bila tulu kalama na o ma ɲinɛ o ye kelen tɛnɛni ye tulu b'i ye dɛ tulu b'i yiran parce que an ɲɛ b'a la ala tubabu kɔni tɔw ninnu kɔni tɛ anw ka ko ninnu jate anw ka ko ninnu parce que ɲɛ b'a la Algérie bɛ boli la ka taa Algérie ni Niger bɛ ɲɔgɔn bolo la ɲɛ b'a la o don ko Amérique ka ambassadeur bɛ Amérique ka Burkina yan fɛ mais a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ o de kama mɔgɔw ko ayiwa ko minnu filɛ nin ye sisan AES ni Amérique n ko fɛn fila AES ni Amérique ɲɔgɔn cɛ an ka hakili sigi dɛ fɛn jumɛn b'u ɲɔgɔn cɛ e b'u ka miiri ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ kana comme ta wagati dɔ tun kɛra a kuma fɔra Mali la ka caya Américains ni Mali bɛɛ a ma nɔgɔn quoi a jɛɲɔgɔnw ma nɔgɔn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔn dɛ parce que ko bɛ yen fan bɛɛ ko bɛ yen de mais an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye AES o ni Union européenne kɔni n'olu ka jɛɲɔgɔnya kɔni kɛra kɛfɛn ye et tuma na fɛn bɛ tɛlɛ kɛ Arama Jara di bɛn le cerveau comme Union européenne tun y'o sanctionné ka taa fara an t'a dɔn docteur Choguel Kokala Mayiga kan o t'o sanction wuli ten sa olu yɛrɛ fila bɛɛ bɛ Union européenne mɔgɔw ye maa minnu sanctionné olu ye civil ye olu yɛrɛ fila bɛɛ bɛ kaso la